Ala ye an b'a fɛ ka bilasirali kɛ tilegan in na ka ɲɛmaaw tulo la sɔmi ka sigida maaw fana ka se ka lafiya dɔɔni di u ma u ka sigidaw la. Fala ye sanu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali jamana kɔnɔ bi ko dɔ bɛ sen n'a ye a kɛlen don kamanagan ye. Fɔlɔ an tun bɛ min mɛn ko tɔnbolomaw. Tɔnbolomaw ye mun ye? O ye marabolo kɔnɔna maa minnu sigilen don n'olu sigilen don ka jateminɛ kɛ u ka nafa ye jumɛn ye sanuko la u ka dugu kɔnɔna fala ye yaasa ka se ka hakɛw sigi sen kan. An bɔr'o la an ye dɔwɛrɛ mɛn ko fédération n t'a dɔn jumɛn olu fana tun ye jɛkulu ye u bolofara tun bɛ dugu kɔnɔna ka se ka sanubɔyɔrɔw ni sanukɛyɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka lakɔlɔsili kɛ. Jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen n'o ye fasodenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔla jɛkulu ye ni a bɛ fɔ o ma sa ko chambre des mines o fana baarakɛlaw bɛ yen. Nin bɛɛ kɛrɛfɛ fasoba Maliba jamanaba in fala ye ale cakɛlaw fana bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen cɛma. Sanuko ɲɛmaaw u ye wulikajɔ kɛ ko yaasa an ka se ka jamana ka se k'a ka hakɛw sɔrɔ a la fala ye. U ye jateminɛ kɛ u ye sinsinni kɛ o ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'an bɛ se k'a fɔ olu labɛnni cakɛda bɛ olu bolo u ka hakɛw dɔɔni u ka sɛbɛnw dɔɔni nka jama fanba min bɛ yen bi ni o jateminɛlen tɛ n'o ko tɛ se ka sigi sen kelen kan n'o ko tɛ se ka ɲɛnabɔ denmisɛnninlakaw a na kɛ min ye aw ka CNJ bureau ninnu ye fala ye olu ye taafan kura sɔrɔ u yɛrɛ la Mali marabolo dɔw kɔnɔna na. Bi n'i yɛrɛ fɔra k'i ye CNJ bureau maa ye o kɛlen don ka fanga di dɔw ma bi an ka marabolo n'an ka sigidaw la ni ɲɛmaaw ma wuli ka jɔ kɛ ka CNJ sɛbɛnw ɲɛfɔ ka taa sigidalamaw la kuma ka ɲɛfɔli kɛ u ye fala ye a tɔnden kɔrɔlen fara kura ka bi u kɛlen don ka min sigi an ka sanubɔ duguw kɔnɔna na a baara ka cɛ ka jugu dɛ. A bɛ komi sisan olu de ta ye dugu ye u ta ye fɛnw bɛɛ lajɛlen min ka d'u ye u b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la. Munna an bɛ misali ta Keɲeba mara ka bi fala ye. Keɲebakaw fɛ yen a fɔra mɔgɔ mɔgɔ ma ko denmisɛnnin jɛkulu u bɛ marabolo kɔnɔna na cercle kɔnɔna na dugu o dugu la commune o commune na olu de lamɛnlen don olu de bɛ kow sigi sen kan olu de bɛ dantigɛliw kɛ. A kuma nasugu ye mun ye fala ye maa dɔw sɔrɔla a ko la sefa wari miliyɔn 128 u y'o di dugukolo la dɔw ma k'u ka taa sanu bɔ a kan. Faso t'a kalama faso ka foyi t'a la maire da t'a la préfet da t'a la sous-préfet da t'a la wa olu fana kɔkɔrɔma donnen don ka denmisɛnnin jɛkulu fɛ sabula musaka min bɛ sɔrɔ u bolo a darawuli ka bon. Sifinnakaw ka tɔn maakɔrɔ fara maakuraw kan bi fala ye u kɛlen ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ bɛɛ ɲɛna ni marabolo ninnu kɔnɔ. Maires bɛ siraw ɲɛ dugutigiw bɛ siraw ɲɛ kabilatigiw bɛ siraw ɲɛ préfets bɛ siraw ɲɛ CBw bɛ siraw ɲɛ sabula ni n'u tura ɲɔgɔn na fala ye u kɔsɛbɛnnen don mɔgɔw la Bamakɔ yan u b'a fɔ o ma ko fangabatigiw. An b'a ɲini Asimi n'a ka maaw fɛ fala ye u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ka se sanubɔla jɛkulubaw ma u ka sɛgɛsɛgɛli ɲɔgɔn sigi an ka sanubɔ duguw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yan'a ko ka taa kɛ fɛn ye. Sabula mun y'a ko juguman yɔrɔ ye bi fala ye bɛɛ b'i ta fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ nka jumɛn ye tiɲɛ ye. N'i ye maires lamɛn olu b'u ta f'i ɲɛna i b'a fɔ ko olu ye tiɲɛ ye. N'i ye denmisɛnnin ninnu lamɛn olu b'u ta f'i ye. Préfets sous-préfets mara yɛrɛ kalifalen don maa mun na fala ye olu tɛ se ka kuma denmisɛnnin ninnu fɛ yɛrɛ sabula bɛɛ bɛ siran k'u sɛmɛyɔrɔ ka ɲi maaw la Bamakɔ. N'a ko tora ten o tuma jɔn ta ye dugukolo ye jɔn ta ye jamana ye. Nin waleya in bɛ sen na bi fala ye a denmisɛnnin jɛkuluw donnen don fɛn bɛɛ de la sɔrɔ sira bɛɛ maa min bɛ se ka dugukolo tigɛ k'a di maa ma ka tila ka taa maaw ka baara lajɔ olu yɛrɛ b'u dɔw bɛ kaso la a ko la bi u b'olu kelen tila tuguni kɔfɛ maaw kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ bi fala ye ka ɲɛsin marabolo ɲɛmɔgɔw ma k'olu kɛ ko olu n'a fɔ olu de ye ko in yɛrɛ juguman yɔrɔ ye wa a bɛɛ ka fisa min ye f'a ka fɔ ko e nana sisan e ye maakura ye sigida kɔnɔna na fala ye e ta fila ni cɛ tigɛ. Ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ CNJ a sigikun ye nin de ye walima n'o y'a sɔrɔ jamana kɛlen don ka yamaruya dɔ di denmisɛnnin dɔw ma Mali fan dɔw fɛ olu ka dugukolo di mɔgɔw ma u k'a feere u k'a tɔnɔmada ka sanu bɔ a la walima ni sanubɔlaw yɛrɛ ye degun sɔrɔ fala tuma dɔ la a chinois u bɛ tila k'olu mɔgɔ kelenw de wele tuguni k'olu denmisɛnninw de wele k'u ɲininka aw ka mɔgɔw kɛlen don k'an bali baara la yɔrɔ caman na
nye kenyeba ta fɔ fala ye yanfoyila mara ta ka jugu bi dɛ maninkala kɔnɔna fana ka jugu bi kosɛbɛ an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ oditi kɛra ko ka se ka sanuko sigi sen kelen kan nka min bɛ senna bi o ye olu yɛrɛ ye danaya da maa minnu kan k'u ye maire ye fala ye u ye danaya da maa minnu kan k'u ye préfet ye u ye danaya da maa minnu kan k'u ye juge ye denmisɛnnin ninnu ka sira tɛ nin si la min ka d'u ye u b'a kɛ wa hɛrɛ bɛ ka si hɛrɛ bɛ ka tile an bɛ fɛ k'a dɔn ɲɛmaaw bɛ fɛ ka bɛna fɛɛrɛ jumɛn sigi ka ɲɛsin nin ko in ma yan'a ka taa kɛ ko ye an ka taa an sigi kɛnɛ kan ko n'an kun y'a dɔn fala ye kɔsa in na sanu binna yɔrɔ dɔ la bilalikotokaw fɛ yen dabiya mara la kamalen dɔ wulila ka t'o yɔrɔ tigɛ k'o di maa dɔw ma k'olu ka sanu bɔ o la faleya mairie chargé des affaires ale ye interdiction kɛ kabini utu kalo denmisɛnninw wulen don k'u jɔ ko f'u ka dugukolo di maaw ma ye fala ye nin waati in yɛrɛ la bi a ko yɛrɛ gɛlɛyalen don tellement fo fanga yɛrɛ maaw yɛrɛ siranna dɔw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nka u tɛ se ka kuma sabula u yɛrɛ siranna u jɔyɔrɔ ye fala ye ka ŋɔni bɔ bɛɛ sen na an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ yanni nin ko fana ka taa kɛ ko wɛrɛ sabula n'i ye ko mɛnnen ye fala ye kojugu mɛnnen ka mɛn sɔrɔ dɔ de bɛ a kɔnɔna na min tɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye a ma daminɛ bi o mun y'a to a sinsinna k'a dili don k'a kɛ i n'a fɔ tabiya n'o tɛ e ta tɛ dugukolo ye e tɛ maire ye i tɛ préfet ye i ma yamaruya i tɛ sanu baarakɛla minisiriso ka maa si ye e de bɛ damanda wariw minɛ e de bɛ sugu wariw minɛ e de b'a fɔ sinuwaw ɲɛna a ye na an b'a sigiyɔrɔ d'aw ma aw de bɛ taa n'u ye yɔrɔw la aw de bɛ yɔrɔw yir'u la aw de n'u b'a tɛrɛmɛ n'o ko fana kɛra ni maa min wulila k'i da don o la fala ye maaw de bɛ wele bamakɔ yan maaw de bɛ wele sanfɛlaw la ka se ka kuma kɛ ka olu filatigiw fana ja tigɛ yaasa a baara bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min gouvernement hakilila k'a fɔ a ye maa minnu bila ka taa k'olu y'aw ka marabolo ɲɛmaaw ye a ye s'u ma k'u ɲininka an bɛ ka mun fɔ o y'a kunna n'a ye o tɛ foyi y'a a la ne kɔni b'a dɔn maa min kelen sifin e bɛ se ka 128 sɔrɔ dugukolo feere la ha maire kɔni jɔra ko e tɛ maire tɛ foyi ye kɔrɔ o la o o warimuguba b'e bolo e b'o sɔrɔ kuma bɛɛ e bɛ sɛbɛ baara ta i bɛ sɛbɛ kɛ i tɛ sɛbɛ kɛ o fala ye yanfoyila mara fana na sanubɔyɔrɔ minnu sigilen don yen olu kɔni ta kɛlen don ka taa maaw ka forow maaw ka kungow maaw ka jibɔ siraw ka t'olu de daraki u la kɔlɔnjɛba kajolo miseni k'a daminɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na degun bɛ maaw kan wa dugudenw wulila k'u jɔ ka dɛsɛ ko yamaruya b'a tigiw bolo fala ye an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ k'olu fana k'o sɛgɛsɛgɛ parce que a ko bɛɛ lajɛlen fila bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni ɲɔgɔn ye sanuko de don a ko ma nɔgɔn nin ye an ka bilasirali ye anw ta y'a kunna n'a ye fala ye a dugumana an b'a ɲini faamaw fɛ ka wuli k'u jɔ bi jamana kalifalen don olu de la u nakun ye ka bɛɛ bila ka sira ka tiɲɛ ka fɔ tiɲɛtigi ye jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki lafiya bɛ se ka na sigidaw la cogo min maa minnu bɛ yen n'u y'olu bila baara la u bɛ se ka lafiya cogo min u ka wuli k'u jɔ ka nin ko in kunbɛn yan'a ka taa ka bolo dan